ko ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki Boubacar Fin ka bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmɔ an fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ nin dun ye ntɛnɛn ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ntɛnɛn sabula duwakun tile fɔlɔ don Boubacar duguba kɔnɔma an gigun ma manja a fɔ ko munna Boubacar Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ so wa an bɛɛ lajɛlen bɛ segin ɲɔgɔn fɛ siraba kelen min bɛ yen n'i y'an wuyolen o kan mototigi ni senama ka taa se i k'a dɔn nugusotigi Boubacar Sidiki a n'a k'i ɲɛna ko dugu wulitɔ don nka n'anw bɔra so anw bɛ se k'an ɲɛsin arajo jɛkafɔ ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnfura ka n'an bago la dɔw b'a la olu ta kɔni ye tile ka munumunu ka tile ka yaala Boubacar Sidiki i k'a dɔn a la muso gorobinɛ dɔw bɛɛ u dakabana parilen bɛ sakosi b'u bolo suma ka di Boubacar Sidiki biro ni biro aw ma nin mɛn yan o don ko sumukɛyɔrɔ la aw ma nin fɛn yan aw ma nin kɛ tan wa Boubacar Sidiki olu fana ka maaya bɛnnen don ma diɲɛ kɔni diɲɛ maanifiye a sugu ka ca bɛɛ ni kungo o ye kungo de ye Hamid Jakite Hamid Jakite ale de bɛ nɛgɛ la sɛbɛnfuraw tilalen don an ni ɲɔgɔn cɛ min ye jaw ye Sylvie Vartan sin tɛ a ban Hamid ni wakili don a la ni Hamid ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo wali o bɛ karamɔgɔ de waati kɔrɔ ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma laasirɛn Boubacar Sidiki maa joli t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔw n'a fɔ k'i taara sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 707 siɲɛ 37 min ye Abdramane Doucouré nin y'a ka sɛbɛnni ye Abdramane ko jamanakuntigi a senzabara n'o ye avion min n'o ye jamana ta ye yalima avion in a bɛ min dɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn avion in ɲɛma tununnen don sɛbɛnnikɛla min ye Abdramane Doucouré ye a ko nin avion belebele min dana Ibrahim Boubacar Keita tile avion in yɛrɛ kungo barika bonyanen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten sabula maa dɔw bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ olu ni kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn na avion in kunkanko la a saniko la da kelen ma sɔrɔ ka dɔn avion ko yɛrɛ min na Boubacar Sidiki n'a fɔra avion yɛrɛ tununna pelengetew a bɛna gɛlɛya Boubacar Sidiki n ka badenni mɔka go n'a sara y'a o y'a bannen dɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi min ye Asimi Goyita ye ale de bɛ don a kɔnɔ ni faamaw ka ci bɛ jamana to a la olu bɛ don a kɔnɔ Boubacar Sidiki nka avion ɲɛma tununnen don kabanɔgɔ la hali Bamakɔ yɛrɛ i k'a dɔn pankurujigi kɛnɛ na a dogolen de don wa yalima mun y'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla kelen bɛ ka ɲininkali tɔmɛ kɛ premier ministre min ye Abdoulaye Mayiga ye kɔsan in na u ye taama dɔ boloda ka taa Espagne jamana na Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ma y'a kɔnɔ avion in ma ye nka i b'a ye k'a fɔ aéronef dɔ min ye TZPRM Boubacar Sidiki a na kɛ i k'a dɔn a b'o de kɔnɔ jamanakuntigi masaya bɛnnen don i k'a dɔn avion tigiya de la sɛbɛnnikɛla ko n'an ka jamanakuntigi bi taama a mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin avion belebele wulubana in Mali taamasiyɛn b'a kan i b'a dɔn hatɛ i k'a dɔn nin ye fanga ye Boubacar Sidiki nka min kɔni ye jamana ɲɛmaa caman ye da bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan avion kɔni tununna Boubacar Sidiki a tununna mun na sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ waati kɛra min kɔni ye bamanjɛ kɛwale ye a kuma fɔra ayiwa bamanjiw surulen Bamakɔ aéroport la dɔw ko a na kɛ i k'a dɔn u ye maramafɛn ten avion in na walima a na kɛ fiɲɛ dɔ donna na o de kelen b'a jɔ kun ye wa yalima min ye ɲininkali ani sɛgɛsɛgɛli barika bonyanen bɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye groupe aérien n'o bɛ présidence de la république ko fɔ ni a kuma suruma de ye awa GPR Boubacar Sidiki i k'a dɔn o maa bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasiw de ye sɔrɔdasi minnu bɛ sanfɛla ɲɛdɔn n'u bi pan sabula olu de tun b'a baara kɛ a bolibaa o a dilanbaa o minnu bɛ jisuma di maa kɔnɔ o avion in kɔnɔ o Boubacar Sidiki a bɛɛ lajɛlen o maa ye o maa minnu bɛ yen bi Boubacar Sidiki kabini a bɔ février kalo san 2021 Boeing BBG TZPRM n'a ti boli yalima olu ka baarantanya o dugu jɛra wa Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲininkali tɔmi kɔni bɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira an bɛ donni minɛ ko bi maliden caman bari k'i yɛrɛ ɲininka min kɔni ye pankuru in ye yalima a bɛ yɔrɔ jumɛn avion yɛrɛ boliba ŋanaba dɔ ye Lasina Togola ye Lasina Togola aéroport directeur général don Kamalen Ngwale Bamanan Ngwale Boubacar Sidiki
ye ale tun to k'a fɔ kuma bɛɛ jamana masaya n'a fɔra ko pankuru bolili maa si t'a boli malidenw kɔ dunandanjɛ la a bɛɛ maliden gɔrɛgɔrɛ Bɔkari foyi man di k'o bɔ sabula o b'an ka sebaaya ani an ka yɛrɛta a n'an ka kelenya a b'o de kofɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lasiranin kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara lasira an bɛ u fo Nouvelle Horizon ni ye n tɛgɛ don n'o bɛ bɔ fari ɲɛdankura Alifa Seso nin y'a ka fasiri ye fulakɛ ko mun fulakɛ ko min ye san kelen baaraw nun dolen kɔfɛ n'o bɛ wele ko rédaction de la charte pour la paix et la réconciliation nationale an ka ma ko min n'a ɲɛmaya talen bɛ ka di an ka premier ministre kɔrɔ ma min ye Usman Isufi Mayiga ye i b'a ye k'a fɔ baara in kɔni fasirikɛ b'a ka fɔ la baara ninnu a bɛɛ lajɛlen a bɛ kuncɛ bi n'i y'a ta k'a lajɛ bi ntɛnɛn n'i y'a lajɛ baara in a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka bɛn ni bi ye wa sɛbɛnfuraw labɛnw ni fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ waasa min ye nin charte in a baaraw baalen kɔ ka kɛ gafe ye a ka ta ni ka di cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin commission ye ka se k'a sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ min ye juin kalo dɔ tile 28 ka kɛ jumadonya dɔ ma san 2024 décret dɔ ta la cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ ka se ka nin commission de rédaction de l'avant projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale ka se k'a jɛkulu sigi sen kan kalo 6 baaraw kɛlen kɔfɛ kalo wɛrɛ ta la ka di u ma waasa min ye commission de rédaction du projet a fɔra avant projet la sisan a kɛra projet yɛrɛ projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale ka se ka sigi sen kan waasa hakilinaw minnu sɔrɔla ka bɔ jamana seleke 4 kɔnɔ jamanaden cɛman ni musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ o ka se ka kɛ gafe ye an bɛna min kɛ an bolominɛkala ye waasa k'an sinsin a kan min ye bɛn ni kelenya ye o bɛ se ka latɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don a la maa wɛrɛ ma bɔ jamana wɛrɛ kan ni ka ni i da don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i y'a lajɛ sigikafɔ kɔni baaraw bolodala jamana kɔnɔ ka labanata min kɛla n'o bɛ maanifu hakili la o de bɛ wele ko dialogue intermalien maa kana don an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ka sigi an k'an ka gɛlɛyaw fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ wa gɛlɛya minnu bɛ yen an t'a fɛ ka an tɛ filamero si fɛ ko in na mɔgɔ maa bɛ yen ko esikoya de fari d'an b'i fɛ jɔn ko ala zan ko kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ jamana kɔ kan an tɛ nafiki foyi fɛ o da ka don an ka kuma da ka bɔ a la min ye dialogue intermalien ye o senfɛ sa ni hakilina ninnu de tala wa i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta i b'a ye k'a fɔ a ye danaya da Usman Isufi Mayiga kan k'o kɛ commission in n'o ye charte in rédaction o commission o ɲɛmaaba ye wa i b'a ye fana k'a fɔ min ye juin kalo in tile 28 san 2025 an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba min bɛ yen n'o ye centre international de conférence de Bamako ye an k'a ma ko CICB e ko a ma nin jɛkulu in maa o maa bɛ yen n'i da donna baara la a y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko kura waasa min ye baara labanw ye hakilina labanw olu ka se ka di ɲɔgɔn ma Usman Isufi Mayiga cɛkɔrɔba ɲuman i b'a ye k'a fɔ nin donni kama n'o bɛnna juin kalo tile 28 ma san 2025 a y'a jira k'a fɔ k'ale sewalen don wa min ye a baara ɲɔgɔnw ye a nisɔndiyalen don u kɔrɔ wa a kɛla sabu ye fana ani maa o maa kun tununa ɲɔgɔn na n'o ye kadiriw ye minnu fatula ko ala ka nɛɛma kɛ u ye wa minnu bɛ u sen kan n'olu sen donna nin charte in baara la jɔn ko ala k'a bɛ dogodon ta ni ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika don u kɔ n'u ɲɛna n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin charte fana ye a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan min ye titre 16 ye o de bɛ a la ka taa se chapitre 39 ma article n'o ye sariya cɛtigɛdenw ye o 105 o bɛ a kɔnɔna na wa sinsin bɛ fɛn min kan i bɛ o dɔn wa min ye autorité parentale ye min ye an ka du kɔnɔnaw na min ye ba ni fa ye olu k'u jɔ u jɔyɔrɔw la denw ka lamara n'o baaraw sinsinna ka ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye waati ni don natɔ kɔnɔna na jamana ka se ka sigi ɲɛsigi ko ɲuman sɔrɔ denmisɛn kunda tilelenya n'o ye loyauté ye jamana kanu n'o ye patriotisme ye ani baara fin min bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ n'o ye travail ye an ka se k'o de kɛ an bolominɛkala ye k'an sinsin o kan waasa min ye jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a gɛlɛyaw bɛ se ka baasi cogo min na nin ye sɛbɛ tuma min na an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alifa Seso a ka fasiri
Bagatigi mbembolo bugoka do mbi boni sebenye seben minu kama la preuve abolu ko chien keme fla binani ani chien saba konate ni nya ka sebenye bagatigi ngana tigiya o de kapsa ni ngana yayi mi nye asimbu goitaye ni yaye jamana nyena bulu bi ni yaye baro baraka nyonzoro hakilno baraka sabati bagatigi foi to ke ngana minu mbabulu ngana minu na bulu madale doluka bagatigi olu de baraka shubuli ka klebuli wasa jamana abi lafiya jamana bija nga musoko nyena bora atoy warko e ko ye fenda benadi bagatigi kado jamana awogande shun jamana ndafulo jamana wari abi chemi mbolo ikado bobadu abi bo samarala bobo ke ble albuse ni sanunye bagatigi jamana ngoni anye abila makoni monye ka bo malila nafulo kula albuse ni sanu ikado ale de ba jubajula sebene kala ko sigate mana wati kera afora jamana nafuluko abana mi nye dunonye ani awajensina ne jine jenseleke nani jamana bawo mi nye tomba uye olu bela jele ko maliko bana yani soni je dorome kele na soroble sabula malika warko abana olu dibi nafulo di ba nyumangew wakati ki kado warbe bo nye fa bela jele ka shuru wande kono sarabe kenoye mina umbisa noye wakati ki olu ko ningele ko bolo du kono uyela la kwa ko maliko bane do bokasirigi boba ke blei kale ki dalla rusula na le benina malibi warforo bokasirigi dabali na tiga fe fere na tige chakeda minu mbi jamana kono fere ni dabali ka tige doka bo jamana ikado war mi mbi dun fama fe doka bula no kera be sarati dese wa mogo bi se fe minu ma ulu bele jele fana biso nga nye ga tita degu ngone anga munyuni degu nye anga faso yere ango kuma bo wasiri o dabali min digara ko yera kenaka nyedimi wurado ko dimi wurate wasiri ni jamana inda ka laje jesege nani bamanji jere jokulu bele jele surule do jamana ka wasiri gele ati fangile bamanji ka wole yere chega juguni nye febe mumbo ba o ye sorrasu ani marfa ani lakana minaw wasiri o koni ma se ka fo bi ko nyedono be malila ka nyeshi lakana koma wasiri yelema minu ngera dongo do minangura bisa minu mitasuma yari dabali be minu mbolo shudi bifina nu bita bamanji wabe ka bodinga kono ninga ashide ba wakasirike o demanda kera sorasu kan nafa olu de bi keleke wakasirike mina ka taga duma u ka furake o kera sababu ye dokotoro so yere ka dale sorasu twala o ko mima aywa sorasu ka dokotoro so wakasirike e ka do ala ka ngi mi mana hali gela soro wakasirike jo ko ala o bi furake yero soro soro mata nye sileke nani jamana wala wakasirike ami doni mina ko bi mali de be awa ka nya fo maye nya de bi bo on ve soro asikula minangola lakana kula wakasirike o tengalonye ako ki boy wakasirike ka do jamana ngono be bi kule la ka fo senge bena la furu ba barakelo dongele dakele u ka sara malupe wakasirike ikado kele asimu goita a jongwala ni deme bangana bala ni bobo kaindu wakasirike ako ki boy adana jete mineke wakasirike mi ngoni hakili na we ka fara nyanga tuabu tengalunda mana olu tuabu kele unde kungo ko malika ko bana wakasirike jereje kunu mimbe no be jinsege nani soroko nyenabo ko sayna olu were de laba tamana kana maliko no angunya bisgini minyi angunye mi voka fo ba soro o ta soro ko aboro o dibila aboro gele akon minya akase baya ikado ayoru ya tabulu langabi wakasirigi wati nana ke bobo ke ble na ni sigi ki miri aberata ikado jamana do mise kana ni nafaye nafa mi mise ka ke sababu ye ka jamana yirwa o jate minen nana ke telephone sira minu nambe aywa amatrafa doni nga tigalo kabla jamana ka wogande kono wakasirigi o ko nge furadama kana bla bila ma deta kuma fo note atamashe be o wakasirigi kado kurango geleya anyeshine do makosobe doni nda do bi malikona ka fo do baraka bo kurango geleya la kile kele kumike shu kele kumike ite kura inyana wakasiri kabini woro kura ibaye sisa tani konondo wakasiri ki ikado abaraka na dondo sebene kala ko oye ko nyetodi ako ki bwala wakasiri ko kuma mbi fo domi aminu ngateli aminu ikado nandison handison dorome muganga bwanga sarala dorome muganga bwanga apuma mungera
anti jenai nde yafa anti yafa nde yafa ga muga ko ndi yafa ga batarama ne seke ne fen ya fo se be kara yelo kar be quartier mina be kara yelo quartier be courant de tige ka bulai nye Denis Zaranda ni doy nyere dedi do ngunda do ngonde do boy nye ngal deke mi gogo erozoga ndi afanga mu ako o do ngwa nywai ngoni yem mu gongo kuma mi nyama de kar mo ka ketu ayera ko ayera labana ago jongala tono daba ika kuma yi do nya farasa ngo fatela o si ze de kura so do gudu bozirigi sebene gela ko akoni ndamanda damanda na mafamu to invleni bozirigi chakeda mi ngo ko mali na to dibila mali na kako biba atwa de ko gafi de laba nana sebendiasa ka fo jongwala anwunye mi wo ko na soro ni da soro bledere apme dibi mi na wo abora kono ha anya bla jabana baw fe sebene gela ko ama fo yala bozirigi ka do jamana ajese na ni tomba minumbe nu bi soro ko buluda ka boroto nu ba parata bozirigi olu yera kumana do farafina babulo inga mi nye imwai olu sona FMI wakati ko olu sona foku kamana gwa yalma mali be shuwa wara jumaina yalma bobo ke ble baraka munju yake tere mi ngumbe kan shuwe ayo de gwenga boya joni francike anano fe mo ayo gweli minge an wasa nan sago banga fona sisa swala ko de do Bozirigi olu yere dabali bane do farafin jamana farafin ge kase kan nyuana na folo ko jidi aka jamana kono mi nyal feni soni yo opma mu ma do de bozirigi ko nyingali tombe sebeni kala ko koroto kana ke bozirigi ka do na ngorotora ande jamana njabo mi nye umaru konate ako na folo ba mi be ni sema ko ma folo iyo donde bozirigi ambi doni mi na ko be jamana asalu bo dinge fo fo be abele jele joledu no boli damine na ka bara damine dungo anda mo to singa wata mbieto nga yano ka ke ala wasiji tawo wasiji dama abi komi ne ka ngolo da wa me fe do fana fuye icho sa here na be na be gele abadi de o fana ala ma kera to la de no gele ya ko karla je do abi ge wono ko ala nyabe kele da sanu na ma amina ka korto de sawo aki yele ma de jona ka wari de shuru anga to ka atomotomo ala balde yina gadi ni era shuru li damne sita amina gele ya ko okay non ça c'est vrai bon c'est que kado kelera da matamana di c'est à dire que mo nyena kele bana di e ma famua abi mo kono aforo ko mali ni marfa inja ni abiyo mbabulu mo nyana ko kele bana kele tan flafli de bi sinabi kele be danga mina sisa ni tasma ki se chama de blaga burje dak ya no ni mi sida wali ki tege danga e ta kele ya do kele ko imete de sisa kona te ko bo siriki sanu bo dingaw na no boli damine yaro gele de be faso ni sanu bo dinga chama je bo siriki no manga bana ko kile dungodu ambi ko la no ye gele ye ani kuma chama mina bakasiru ka bi furanga bo amina ko no te conseil de ministre ya sebenti akunungo ko mi yanga mini damandinge flaye o bora wale were tayala o kan taye na tabaraka nge kana siga Allah comment Allah daga ni nga onye sa ami ni ngo inga telia sa note na so mi ni ka gele dana ni wuye sebanye ay fara ka gele mi ka problème wati mi ne be bendiala warbe soro be fari mi ndayere la al ni gele na ne te fe go fari fana non n'importe quoi an ba adapter situation na di si solo nyuma na onzo mi na sa goyi anzo mi na goyi ko mabo lu ke bledi ni wuye sebanye anye mi mbo la prevu kono chere Boagari sirigi mbala chugo bedi de karamodo watu ngora ntege blangi so ma ya che geleya nana mi geleya ye eko soni ministre mi no nye shimbe anga sogoma ani dugugolo ko ma no Imran Ablay Touré ko mugu foronta do ko ni ba tege kono na mi janto a forondola akana na nyeda ere salo katana ni ya sebe koro laje sebe no la sireni fasrike ba no dugu fana eketa ye ako
ko ni ko kɛmɛ ka maanifinw ni ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ u ɲɛ na bi o de ye jamana in a dugukolo ye wa n'i ye dugukolo ko fana ta k'a lajɛ dugukolo kelen maa fila fo maa saba fo maa naani donc ala sɛbɛnfura bɛɛ n'i ka sɛbɛnfura jɔlen don ne de ta don ne de ta don o bɛ taa laban min na baw dɔw t'a bila ala kama olu bɛ taa bɔgɔ jɛnilen kan o tribunal ko n'o kiiriko mana daminɛ e bɛ san yirika fana kɛ o la n'o sɛbɛnkɔrɔ lajɛla min ye jamana in ye gɛlɛya caman bɛ yen ko caman ko a bɛ bɔ a la wa ko n'i y'a lajɛ dɛ Afrikɛba ka fɔlɔ n'o dugu fana keta ye lasirani kɔnɔna na ko kangarimadakan o kɔni t'a la ka ɲɛsin anw ka kumandaw ma n'o ye préfetw ye ka taa se maires ma ko min ye dugukolo dili u k'a jɔ fɔlɔ a ka jɔ a ka bila min ye maa minnu bɛ yen n'olu sugandila a ka bila olu ka bolo kan nka ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ o kangarimadakan k'a t'a la ka lamɛn koyi min ye maires ye ka taa se kumandaw ma n'o ye préfetw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka dugukolo di u sago n'u dungɔ na wa ko n'i y'a lajɛ a kɛn bɛ sabu ye sɛbɛnfura fila u ka bɔ nin dugukolo sɛbɛn ninnu na wa n'i y'a lajɛ ko kura wulikajɔ caman fana bɛɛ senna min ye dugukolo ko ye ko n'a ma lajɛ maanifinw mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan n ta don walima e ta dɛ ne de ta don min ye tɛlɛci ye k'o laban k'o bɛ bɔ a la i hakili jigi dugukolo ko kuma mana wuli hakili bɛ jigin nin jɔkɔrɔba in de la aéroport sira n'a quartier in tɔgɔ ye di aéroport Senu sira in na yen u taara cɛkɔrɔba dɔ ɲininka ale ye dugutigi ye k'u bɔra ka dugukolo di mɔgɔ ma k'u t'a dɔn ko yan ye avion jigin kɛnɛ ye wa a ko ale de ye dugutigi ye k'a b'a di fo avion kama kɔrɔ n'a y'a di fo avion kama kɔrɔ o jaabi fana a yɛrɛ b'o dɔn ne ko tiɲɛ yɛrɛ la ne ye nin interview mais ne yɛlɛla ko ne a ko olu de ta ye dugukolo ye wa dugukolo a b'a di fo avion yɛrɛ kama kɔrɔ tun bɛ kɛ ten de ne ko kuma k'a gɛlɛyara naam n'i ye ko ta k'a lajɛ dugu fana keta lasirani kɔnɔna na ale ko min ye anw ka dugukoloko minisiri ye min ye Ibrahim Abdulaye Ture ye ko a naka ko kun ka di baw a nana ni hakilina kura caman ye n'o de ye dugukolo sɛbɛn a ka kɛ sɛbɛn kelen ye sɛbɛn kɔrɔlen bɛ minnu bolo olu ka t'u ta yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye wa titre provisoire bɛ minnu bolo bɛɛ lajɛlen ka taa i ka titre yɛlɛma k'a kɛ titre ɲɛnama ye waasa min ye tigifilaya o ka bɔ dugukoloko la dugukolo a bɛɛ lajɛlen ka lajɛya ka fatirikɛla ko min ye lotissement kolonw fana ye dɛ ani min ye Bamakɔ b'a la ka woyo a t'a la ka yɛlɛ sanni dugu cɛ bawo hakilinaw ye min ye o de ye ka hakilinaw ta n'aw k'a ma ko politiki min bɛ kɛ sababu ye maanifinw ka so de jɔ k'a sigi sigi ɲɔgɔn sanfɛ o bɛ kɛ sababu ye dugukolo tɔnin min bɛ yen o ka se ka labɔli kɛ nka ko dugukolo de b'a la ka woyo a t'a la ka yɛlɛ sanfɛ wa min ye jama fana ye don n'a dugujɛ dɔ de bɛ fara jama hakɛ kan wa nin bɛɛ lajɛlen kɔni n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko dugukolo ko gɛlɛya n'a ma lajɛ diɲɛma jɔlen na min ye ala ma ɲina Général Amadou Toumani Touré la o ka waati ko dugukolo ko mankan k'o de sɛbɛkɔrɔ juguyala kosɛbɛ o dama o de fɔra fo k'o kan diya k'a dantɛmɛ wa o kɛra sababu ye fana maa caman ni futinɛ kun sigilen don maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ o hakɛ e ko k'o de ma kɛ sababu ye ka fanga ani k'a tiɲɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɔsada in na min ye dugukoloko minisiri a ye wele bila maa caman ma n'o ye CNT maaw bɛ o la min ye domaine du cadastre et de l'urbanisme n bɛɛ lajɛlen ka taa se maaba wɛrɛw ma n'u welela kɛnɛ kɔnɔna na ka bɛn sibiri ma juin kalo tile 28 tɛmɛlen san 2025 min n'a baaraw bɛɛ lajɛlen taara kɛ direction nationale de l'urbanisme na ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɛnɛ min n'a ɲɛmaya tun bɛ minisiri yɛrɛ bolo maanifinw ka hakilinaw falen gɛlɛya bɛ fa minnu fɛ dugukoloko in yɛrɛ a bɛ se ka latilen cogo min na o fɛɛrɛw ka tigɛ joona ayiwa nin kosɛbɛ fɛn min y'a salo ka bɔ lasirani kɔnɔ dugu fana keta a ka fatiri Bɔrɔtigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus nin y'a bolo ko siɲɛ 70 ani siɲɛ 6 ye min ye Tarawele ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bamakɔ Bɔrɔtigi ni min cogo dɔ yanni sɔɔninjɛ Bamakɔ hali i n'u fiyɛtɔ ka i n'u fiyɛ kare kɔnɔ ni min cogo dɔ faamaw sigilen u ɲɛ b'i la ayiwa an se m'o ye sa caméra Bɔrɔtigi ka n'i miiri Bamakɔ yɔrɔ de tɛ yen duguna yɔrɔ walima kɛnɛkan jalaki dugu camancɛ kɔni tɛ o Bɔrɔtigi k'a dɔn caméra 100 de carilen bɛ i k'a dɔn Bamakɔ n'a lamini fa bɛɛ lajɛlen na o t'an bɛ fara kɔrɔlenw kan Bɔrɔtigi ni maa min ko caméra a ko kɔlɔsili sɛbɛnnikɛla ko a ko polisiw b'u to diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na sa Bɔrɔtigi i k'a dɔn i b'a ka kundanko fɛn o fɛn kɛ Bamakɔ womisɛnni fɛn o fɛn kɔnɔ i y'a dɔn dɔw tɛ ban n'u ka kalabanciyaw la u t'u jɔ kare kun na ten dibiniw ni fɛn caméra ninnu infrarouge de b'u la u bɛ yeli kɛ hali su dibi fin kiri ka t'i jɔ kare kɔnɔ dibi ka mun kɛ ka mun kɛ cogo di i bɛna kuma de don da wa e de y'a fɔ dɛ i b'a dafa dɔn o ye mun ye mun cogo di kolokojuguya kɛ kolokojuguya wa caman bɛ b'u ta kɛ mobili ninnu de kɔnɔ
o kelen o ye tiɲɛ dɛ caman tɛgɛ bɛ ta sisan n'Ala sɔnna n'u y'i minɛ o la n'u sɔsɔ u mana ja bɔ ka da i ɲɛ kɔrɔ i n'a dɔn k'e n'u y'i minɛ o la i b'o dɔn polisiw bɛ min fɛ i b'o dɔn Arakola o mana tɔgɔtigi ninnu sɔrɔ ka minɛ ɲɛ to yɛrɛ de la Mahamadu Ala ka n'i cɛ a la bon Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko damanda dabakun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye jamana ye i k'a dɔn k'a kɔlɔsi janko min ye faaba ye Bamakɔ ko kunda caman ye Bamakɔ sɔrɔ Sidiki a bɛ gɛlɛya sabula maaw de sigilen bɛ i k'a dɔn yɔrɔnin kelen fɛn o fɛn bara ka kɛ Bamakɔ kinw ani Bamakɔ camancɛ ani dafɛlaw la u ye b'a la Sidiki sɛbɛnnikɛla ko min ye Premier ministre Abdoulaye Maïga min ye juin kalo tile 26 san 2025 a yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ nin yɔrɔ in i k'a dɔn a jabalaba bi yɔrɔ min n'o ye centre de coordination et de gestion de la crise n'u k'a ma ko SECOGEC Sidiki k'a dɔn gouvernement ɲɛmaa a taara ɲɛ da u kan u bɛna baara kɛ kɛcogo min na ani u bɛ hakilinaw ta ni k'a diɲɛsɛn cogo min olu ɲɛ ka dɔn centre des enseignements min sɔrɔla i k'a dɔn ji bondo jiw bɛ tiɲɛni kɛ cogo min na Sidiki u sigilen ɲɛ bɛ nin bɛɛ la min kɔni ye Bamakɔ ye Sidiki ani Mali duguba caman bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko dabɔlen don k'olu sɛgɛrɛ min ye san 2018 Sidiki i b'a ye k'a fɔ ministère de la sécurité et protection civile ale tun kelen bɛ k'a dabɔ hali n'o y'a sɔrɔ minɛn tun ma caya yɔrɔ caman kun t'i ye Sidiki o tɛ bi ye a ko nin wulikajɔ kɔni nana kɛ gouvernement fɛ min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ a bɛ lakana hadamaden bɛ lakana dugu bɛ lakana cogo min na a ko wulikajɔ la jateminɛw na Sidiki fangaba de bɛ nin na sabula u sigilen bɛ i k'a dɔn ordinateurs ɲɛfɛ yele de bɛ mɛnɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ Sidiki i bugunatigɛ bi dɔn a bi dɔn nin kɛra yɔrɔ min a kɛra kɛcogo min na maa min ni maa min y'a ka a kunnafoni bɛɛ lajɛlen b'u bolo hali mobiliw tɛmɛtɔ Sidiki u bɛ nin bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko ka se ka nin ko in dilan ka ɲɛ chef du centre o kɛra i k'a dɔn colonel Isa Arawulu Dana Dabo ye Dana Dabo o kɛra o ye Sidiki k'a dɔn a ko wulikajɔw ni jateminɛ nin kɔni bɛna kɛ i k'a dɔn a tako sabanan ye min ye projet in ye Sidiki a fanga ka bon kosɛbɛ u bɛna minɛn caman de bila faw na janko siti ka taa se caméraw ma minnu bɛ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen minɛ wa ɲinɛ ma kɛ i k'a dɔn Mali duguba caman bɛ yen Sidiki i k'a dɔn kojugukɛlaw ani bamanju i b'an ma ɲininka minnu bɛ taa sira da maaw ɲɛ k'u ka sisan kɔni a banna i y'a kɛ dɔrɔn u bɛ t'i minɛ Premier ministre ko a ko jɔnkala dɔ ka fara ko in fanga kan sabula jamanakuntigi Assimi Goïta a y'o den ɲini Sidiki hali bi n'a ka bi ni kɔn kɛra fɛnw ma Sidiki a ka ca Ala fɛ balinako caman bɛ yen o tɛ jamana sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tun kɛra focus ne y'o bila l'enquêteur m'o ta fari maa min olu fana ye kɔrɔfɔ in sɔrɔ min ye bureau du vérificateur général ye jɔn ko Ala u ka wulikajɔ o juru la n'i y'a lajɛ bureau du vérificateur général a ye wulikajɔ kɛ kɔsada in na ka munumunu salo kɛ an ka ministre min n'a ɲɛsin bɛ anw ka farikolo ɲɛnajɛ ko ma fo ka taa se min an ka denmisɛnninlakaw olu ka galabutigiya bɛ se ka sabati cogo min na ministère des sports de la jeunesse a DFM n'o o ye a direction des finances du matériel ye an ko DFM n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli tala ka ɲɛsin u ma koyi sɛgɛsɛgɛli n'i y'a lajɛ kabi san daminɛ a fɔ n'i y'a lajɛ furancɛ min ni sɛgɛsɛgɛli kolonkolonw kɔnɔna na o de ye san 2024 ye san 2024 n'i y'a lajɛ o furancɛ kɔnɔna na nafolo kɔni k'a tununna koyi nafolo min bɛ taa se fɔ wari miliyɔn 46 a n'a kunkanfɛn na o 46 i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u sela ka miliyɔn 20 a n'a kunkanfɛ u sela ka olu de kɔni ta fan a n'o nafa ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan o tɔ o kɔni o bɛ jajanga wɛrɛ fɛ ɲɛɲiniw bɛ ka ɲɛfɔ ta ka ɲɛsin a ma waasa min ye nafolo y'a donna da min fɛ a ko bɛɛ lajɛlen a ka se ka sugu dɔn nka n'i y'a lajɛ min ye vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye u y'a jira k'a fɔ u selen kɔ nin direction des finances du matériel kɔnɔna na u ye fɛn fɔlɔ min n'u ye u ci u ɲɛ na n'u ɲɛ dal'o kan n'a kɛra dabalibanko ye o de ye ministre ka secrétaire particulier o de bɛ comptable ka rôle kan ka jouer o bɛ kɛ cogo di ɲininkali b'a la ka kɛ
min ye secrétaire particulier ministère la o kɔni o de b'a la ka comptable n'o ye bureau du comptable public ministère to a la ale de b'a la ka o ka baara ni ka o kɛ a nɔ na contrat bɛ di cogo min ka d'a ye contrat o bɛ bɔ a ma cogo min ka d'a ye ale sago n'a dungɔ o de b'a la ka kɛ o tɛ ɲɛ o e tɛ dɔwɛrɛ ye sigi bɛ ministre de da la ni maa nana mako bɛ ministre la e kan ka taa o ci de lase ministre ma a b'a bisimila walima n bolokɔrɔla degulen don e ka baara bɛn bɛ o ma o bisimilaliko ɲuman ministre ka bureau da la nka n'e taara kɛ comptable ye maa kan k'i yɛrɛ ɲininka ko yalima o y'i ka baara dɔ ye wa bureau du vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko olu ye kangaribada ka taa ka ɲɛsin a ma k'a fɔ min ye ministre ka secrétaire particulier ye a k'i sen bɔ musaka minnu bɛ kɛ DFA min kɔnɔna na a k'i sen bɔ a la kosɛbɛ walima fo n'a sɔrɔla hakilinaw ni daliluwa wɛrɛw bɛ a kɔnɔ min n'o tɛ secrétaire particulier ya ka baara o bolodacogo dɔ ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye DFM yɛrɛ ye ale fana fo ka taa se recherche spéciale ma ko norme kɛrɛnkɛrɛnnenya la taabolo dɔw bɛ yen ni ministre in maa dɔ bɛ yen n'olu kan ka voyage sisan ka taa dugutaa la sɛbɛnfura dɔ kɔni o kan ka n'u taara ka segin o sɛbɛnfura de kan ka di registre spécial ma min b'u ka taama ni ka se k'a sɛbɛntiya an k'a ma ko carte d'embarquement o justificatif ninnu ko bɛɛ lajɛlen de kan ka kamaro ɲɔgɔn kan min bɛ wari min bɛ bɔ kɛsu kɔnɔ ka di ministreso baarakɛlaw ma u ka taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ka lajɛya ko nka ko n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni n'u ye taa ni ka segin kɛ o kan o de ye carte d'embarquement o min n'o kan ka bɔ registre spécial yɔrɔ ka di ministreso mɔgɔw ma n'u b'a fɛ ka taama ka taa ministreso ka ci la n'o fana bɔla yen ministre ka secrétaire particulier ale ka comptabilité rôle n'o y'o jɔyɔrɔ fali ye a k'o dabila o t'a ka baara ye wa nafolo min n'o tununa n'o bɛ taa $25,000 bɔ ɲɔgɔn bolo n'a fɛnna o kɔni o ka ɲɛɲini ɔ taalen bɛ wo min fɛ ɲɛfɔli ka kɛ a ko kan nin ye kosɛbɛ filanan y'a salo ka bɔ l'enquêteur kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ bureau du u ka bolo kan secrétaire dɔw bɛ yen olu bɛ se ko la dɛ ka taa kun jumɛn secrétaire dɔw bɛ yen a musoman Boubacar n'a m'u ja i ti faama ye n'a y'u ja i bɛ faama ye u latukɔlɔn juma u sulan juma u bi jini mere feere u bi kɛrɛmu feere ministère de la santé ka kɔrɔfɔ tɛ nin nin bɛɛ bɛ kɛ ko salle d'opération kɔnɔna na waati min na an lamɛnbaaw ka hakɛ to waati min na an balakaw b'a fɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ dɔw ɲɛ galen bɛ sɛfan balabalali feereli la u ɲɛ galen bɛ jimere feereli la dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna yalima o ka secrétaire ta ka jugu nin bɛɛ ye ni ne nana ni ne mago bɛ faama na ni nana u b'a fɔ ko monsieur tu as rendez-vous a ye n wele sisan a ka numéro filɛ a ye n wele de kuma banna ye o i y'a mɛn ye tu as rendez-vous ti t'an bila rapport kalan na o Boubacar ni jamana in ni jogo yɛrɛ de ma yɛlɛma ça va pas Boubacar n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ waati wɛrɛ n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la siga t'o la n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Abdoulaye Jara nin y'a ka fasiri ye jarakɛ ko mun anw ka wolomasiri tabaw n'o ye forces armées maliennes ye e ko o ma sebaaya sɔrɔ mɛnna ka jugu kan wa tuguni n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ wa nin jugu in yɛrɛ nin tɛ sokɔnɔ jugu ye koyi nin kɔni nin bɛ munumunu salo la yan anw ka jamana kɔnɔ nka min ye jamana saba n'o AES jamanaw ye Niger Burkina ani Faso Maliba o dancɛ o jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ o dancɛ a ka munumunu salo kun bolo dan bɛɛ ye nin ye terroriste belebele ye Sahel kɔnɔna na min kɔni n'a ka dantɛmɛ wale n'a ka bɛnkanni wale o ma dogo maa na nka nin donni kama min ye forces armées maliennes o kɛlen ka kunnafoni sanuma sɔrɔ fasiri b'a ka fɔ la n'o ye Abdoulaye Jara ye l'indépendant kɔnɔ a ko kɔni min ye anw ka finitigilakaw ye u taara suru nin ma kofɔlen in kan wa a minɛna yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ a n'a ka garde corps dɔ kun don u kun taa bɛ togoda dɔw de la min ye diinɛ ko kuma min b'u nɛn kun kan k'a sɔrɔ a t'u kɛwale la u tun b'a la k'o diinɛ ni ka o de jɛnsɛn ka ɲɛfɔli kɛ o bɛ se ka dawa kɛ cogo min na ka maa dɔw hakili sɔrɔ ka don u ɲɛnɛ da fɛ a bɛ daminɛ ni diinɛ kuma ye o nka hakilina min bɛ ko in kɔfɛ o ye ko wɛrɛ ye min ye mɛnna ka ni gawo ye yen sigibaw bɛɛ lajɛlen bɛ maa kofɔlen in dɔn ka sabu kɛ hakilina minnu bɛ a la u kɔni u ka jɛkulu a maa kologirin don wa a hakilina mabatigi dɔ don n'an ko a ma ko idéologue majeur n'i y'a lajɛ min ye maa ye n'a yɛrɛ cogoya o ye Abu Dada ye Abu Dada EIGS to a la a ye wulikajɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ a n'an kɛrɛfɛ jamana n'o ye Niger ye wa min ye Musa Ag Ashratumani ye n'o ye secrétaire général ye mouvement tɔ la n'an ko a ma ko mouvement pour le salut de la
Gazawad ale kɔni o ye auto défense n'o ye yɛrɛkala kulu dɔ ye min kɔni y'a jira sa ko maa kofɔlen olu ɲɛ tara de kɔni ye EGS maaw ye u b'u nin kɛnɛ karaba nka nin donni kama anw ka sɔrɔdasiw kɔni ye sɛbɛya sɔrɔ ko u taara nin maa in sɔrɔ waati min na a bɛ munumunu salo la ala ko ta silamɛya ko ta a ye ko a bɛ i yɛrɛ lakana u sina k'a bɔ a la ten a n'a ka garde corps o y'a kɛ i b'a fɔ ko kununko su i y'a lajɛ min ye européen ka agence dɔ ye n'o ye Europol ye olu fana y'a jira sa k'a fɔ min ye EGS ni Hakimi ye ni maa kofɔlen a sɛbɛkɔrɔkun lakodɔn bɛ u fɛ wa a ka dantɛmɛ wale ani wulikajɔ cɛjugu a y'o kɛ Syrie jamana ani Iraki jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla u m'a bɔ dugu fɔ a bɛ bɔ an dafɛ dugu in dɔ la golo jɛman tigilamaw fɛ yen n'i y'a lajɛ min ye maa in ye a ka dantɛmɛ wale sababu la donc ala ko sɛbɛkɔrɔ ɲinilen don nka a ka ko de b'ale filɛ nin an ka forces armées maliennes fɛ nin ko ye sɛbɛn sɛbɛn na salo ka bɔ Lɛnɛbana kɔnɔ Ablaye Jara a ka fasiri don Bɔsiri armée bɛ to ka tubabukan dɔ fɔ ne ma foyi faamu ko ils ont neutralisé des terroristes neutralisé e fana sa n'a fɔra neutralisé o kɔni k'a ko de dabila pewu mun de y'o ye il n'emploie jamais le mot tuer oh i bɛ fɛ an ka droit de l'homme mɔɔw dan kɔ la wa i tɛ sabali neutralisé Bɔsiri bɛ bolo bugɔ ka don o y'a dunun de faralen ye neutralisé y'o de ye kɛ kɔfɛ tugun dɛ o de y'o ye Bɔsiri n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ye référence Bɔsiri k'a dɔn o kunnafoni di kelen sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 70 ani siɲɛ 6 ye Bɔsiri ala ni faali ani minɛni digira Bamanju la e ko u taara ka wɔlɔ kelen wa Bɔsiri bɔra ka min fɔ Bamanji jɛrɛjɛkulu u ka nin dunankɛ min n'a fangaba kun b'a la o fɔ ale kɔni kɔ Bɔsiri e ko caman taara k'i yɛrɛ ɲini Bamanji jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen min fana ni ganaba dɔ b'u kunna Bɔsiri min dɔ ye ko Bubakar Ibrahim u k'a ma ko Ubel Bɔsiri k'a dɔn ganaba don ale kɔni a y'a ye sa dandi kɛ a ye ala minɛ a n'a ka ilima cɛ 10 u n'u ka marifa a n'u ka diɲɛ fɛn bɛɛ Bɔsiri k'u ye ala minɛ ten ka se ka n'u yɛrɛ di donc dabaya yɛrɛ ma ko dilan tugun ayi olu dun b'u yɛrɛ fɔ de u ko jɔnkala ko olu sɛgɛnna taafan tɛ nafan tɛ Bɔsiri k'u sera ka n'u yɛrɛ di sɔrɔsiw ma ten nin kɛra Lele Hoye Bɔsiri Ansongo mara la Lele Hoye Ansongo mara la Bɔsiri nin bɛ min ko fɔ sabula taayɔrɔ banna boliyɔrɔ yɛrɛ banna Bɔsiri k'a dɔn awa dugawu kana taa jo dun o tuma n yɛrɛ di ayiwa armée ma ɛlɛ ni min bi danga ni bɛ kaso min kɛ n k'o kɛ n ka laban ko ɲuman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a b'o de ko fɔ o k'i bɔ a la min kɔni juin kalo tile 24 ka taa bila tile 26 la Bɔsiri an ka sɔrɔsiw kɔni kɛra u tɛ pan foyi kunna bilen sabula u ye wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ kɛlɛ fɛn o fɛn kɛr'u fɛ sebaya juin kalo tile 24 Bɔsiri k'a dɔn wulikajɔw nana boloda min ye Kɛrɛjimo la i k'a dɔn ale bɛ leere i k'a dɔn a lamini na Tumutu mara la Bɔsiri k'a dɔn u taara sɔrɔ Bamanju kelen bɛ ka jɛkuluba dɔ sigi wa u dagayɔrɔ dɛ Bɔsiri k'a dɔn u tɛna ka taa takari yenna ten Bɔsiri u ye yen kɛ tomo ye min kɛ minnu bɛ yen u bolila kulusi ni fini ani marifa ni balo u taara k'a bɛɛ lajɛlen u taara k'a bɛɛ to sɔrɔsiw nana b'o kan balo ninnu ani arajo taliki walikiw u y'o minɛ Bɔsiri k'o don kelen gosi patrouille dɔ fana tun bɛ munumunu salo la Bɔsiri k'a dɔn u sina ka taa sɔrɔ Bamanju dɔw bɛɛ i k'a dɔn marifa jugu caman b'u bolo u bɛ moto kan u ye tɛgɛ da olu kan k'olu ni kɛnɛ karaba o juin kalo tile 25 Bɔsiri k'a dɔn ayiwa Dugabugu ani Pointa ni ɲɔgɔn cɛ Bɔsiri k'a dɔn katakanani dɔ falen don i k'a dɔn min ye Bamanjuw ka minɛ ye o kelen bɛ k'i kun da awa Jofolongo kan Bɔsiri Jofolongo sɔmin kelen don k'a fɔ yen kɔni kɛ b'u dagayɔrɔba dɔ de ye u ka ɲɔgɔn ye baara dɔ u ka ɲɔgɔn ye ba u bɛ to ka k'o yɔrɔ in na Bɔsiri k'a dɔn u ye ta don a la buga i k'a dɔn k'a dakolondi k'a filenkolondi mototigi min n'o kelen bɛ ka nin kɛ u ye tɛgɛ da ka tiɲɛ bɔra a da juin kalo tile 25 Bɔsiri k'a dɔn wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni ɲinini na min ye awa yɔrɔ minnu n'o bɛ Surango o ni Lɛrɛ Manja Bɔsiri kun nana wulikajɔ bolo da Bamanjuw ka base belebeleba dɔ bɛ yen Bɔsiri i k'a dɔn u taara sɔrɔ samara kuraw ani panneau solaires Bɔsiri o caman de yɛrɛ kelen d'u bolo ye Bɔsiri u ye ta don nin bɛɛ lajɛlen na juin kalo tile 26
Tel Aviv o fana kilomètre 117 o bɛ ka taa Kidali i k'a dɔn a tilebiyanfan fɛ sanfɛmɔɔw olu y'u wakili don o la Boubacar k'i k'a dɔn u nana sɔrɔ pick-up dɔ falen bɛ i k'a dɔn terroriste la tɛp marifa b'u bolo Boubacar u y'a ɲini k'u b'u dogo cogo o cogo u y'u wagɛ bɔ ka bɔ i k'a dɔn a bɔ jirifuraw ni tunguw ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko law Boubacar ka hadamaden f'i b'a pɛrɛnkan mɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ référence kɔnɔ a ka bi bɔli la référence jumali karamɔgɔ dɔ tun kɔrɔ bɛ dansigi an ka bidɔn kibaru la Boubacar an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye k'a dɔn foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ dɔgɔkɛ ma min ye Alukuma denkɛ ye Ba Magaji Boubacar i k'a dɔn yanni sɔɔnijɛ min kɔni ye burapele n'a jɛɲɔgɔn ye farikɔnɔjɛ olu bɛn'u sɔɔni da u kan ni tɔw dunna su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segi bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko Bamanga ka na sɔɔni da u kan Madani Ture ale bɛ dozɔngɔni i k'a don kɛnɛ sigi ale bɛ fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna ma sini an na ye kɛnɛ kan sɛbɛnfɔrɔkuraw bɛ bɔ ka na olu fana lakali Boubacar k'i k'a dɔn min ye Ahmed Jakite cɛ kelen bolo caman a tun bɛ jaw la a tun bɛ nɛgɛw la hali n'o y'a sɔrɔ Mamutu Surunin bɛ retard la bi o y'a kungo de anw tilala ka ban anw tilala ka ban nin fana ye Ahmed ka sɛmɛni de ye dɛ ale bɛ sɔn wɛrɛfɛla dilan a kelen na se k'o bɛɛ kɛ e yɛrɛ ɲɔgɔnna Sylvie Varta o tun bɛ taama na o de y'a kɛ yan ayiwa baasi Ahmed baara ɲɛna wa salam